Foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen ni nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Serifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen laada don san o san ɲinan y'a san danni kelen n'a ye Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara kɛlen kɔfɛ ka mawuludu ɲɛnamaya kunnafonidilaw bɛ se a mɔ ka baroda dɔ boloda min bɛ se ka to faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ maa minnu bɛ fanga ja fɛ olu bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama o laada timɛna ka bɛn ni Alamusa Novamburu kalo tile 19 ye Serifila misiriba sanfɛla la bani ye kunnafonidilaw bisimila Mali taw ani diɲɛ fan wɛrɛw taw an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ yen an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ laada don nin y'a san danni kelen n'a ye san o san kunnafonidilaw ni Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara bɛ sigi ka kuma mawuludu tɛmɛnen kɔfɛ n'o y'an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ye ka bange ni ɲɛnamayali ye o laada in dimɛna ka bɛn ni Alamusa Novamburu kalo tile 29 ye Serifila misiriba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la hakilina in bɔra an balima kunnafonidila fila la Kasimu Tarawele ani Ablayi Jara karamɔgɔ de y'a ye kuma caman i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min ni événement banna ne ni Ablayi Jara min bɛ ne pana na an b'a fɔ a k'a fɔ an ɲɛna mun ni mun kɛra mawuludu la san dɔ nana sa an ko karamɔgɔ ma a ka ɲi a ka bɔ anw na mɔgɔ caman bɛ minnu bɛ ɲininkali k'anw fɛ an bɛ taa fɔ olu ye kuma dɔ la ni mawuludu banna an fana bɛ sɛgɛn donc karamɔgɔ y'a dayɛlɛ bɛɛ ye o san 11 de ye ɲinan ye donc a kɛkun ye kunnafoni dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sisan mɔgɔ hakɛ min nana maa 100 ni kɔ in mɔgɔ caman t'a kunnafoni sɔrɔ wari minnu donna mawuludu la ani musaka minnu donna a la ko minnu bɛ kɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɔra ka kuma minnu fɔ bi i b'a dɔn ni conférence de presse tɛ n'a dana wajulikɛyɔrɔ ma mɔgɔ si tɛ nin mɛn mɔgɔ si t'a dɔn k'a fɔ ko nin miliyɔn hakɛ bɛ don a la mɔgɔ bɛɛ bɛ an bolo a bɛ bɛɛ kunkolo la ko Haidara ka wari ɲini yɔrɔ de don Haidara bɛ a yɛrɛ enrichi a bɛ fɛnw fɛn lajɛlen sɔrɔ a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan ale dulonnen don cɛw de la minnu bɛ mawuludu ta donc ale dulonnen tɛ mawuludu la mais mawuludu yɛlɛmani o ye kira kanu ani kira bato de ale b'a kɛ o hukumu de kɔnɔna na ka kɛ n'an ka silamɛya taabolo min an bɛ taabolo min na n'o ye taabolo kɔrɔ ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansari ɲɛmaw y'u ka nisɔndiya jira nin kunnafonidi kɛnɛ in sigili la sen kan ka laban k'a labɛnbaw fɛnɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'a sabu kɛ fɛn o fɛn ma na fɔ nin kɛnɛ in kan o de don barisabu ka da ka tinɛni ma na min bɔ bama ɲɛkili ko la o don b'a lajɛ y'o fɔ an bɛ fɛnba sɔrɔ a kɔnɔ parce que surtout sɛbɛnnikɛlaw ka yɔrɔ tuma dɔ la sɛbɛnnikɛlaw bɛ fɛn dɔw sɛbɛn u t'a kow kalama mais bamananw b'a fɔ ko mɛn ye mɛn tigila ye i mana ko mɛn ko tigi yɛrɛ la o de bɛ se k'i wasa o kama karamɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛnɛ in souhaité kosɛbɛ mɔgɔ minnu ma se ka mawuludu sɔrɔ ani minnu bɛna kunnafoniw mɛn u bɛna kunnafoni mɛn a sun yɛrɛ kɔrɔ mawuludu tɛmɛ cogo minnu na musaka minnu donn'a la degun minnu sɔrɔla kɔnɔ fo ka taa se labɛn minnu bɛ Jamiyatul Ansaridine yɛrɛ bolo don nataw la parce que n'an ye kow jateminɛ an b'a ye jama dama tɛmɛna quoi jama dama tɛmɛna parce que kabini su fɔlɔ karamɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ ko yɔrɔ si tɛ yen tugun anw bɛ se ka kun yɔrɔ min mais anw yɛrɛ kɔni bɛ k'an ka labɛnw kɛ khasatan dunan minnu bɛ na parce que maa 100 ni kɔ de donna Bamakɔ yan karamɔgɔ nɔfɛ Bangoni yɛrɛ la o ma se ka kun yan o ye anw sera ka minnu recensé mais kunnafonidi in kɛnɛ kɔnɔna la an y'a ye don nataw la labɛn bɛ anw bolo don ɲuman na ka se ka ko dɔw bila sen kan mawuludu jama ka se ka to ka taa reçoit yen ni wajulu bɛ yen nɔ sira mana ɲɛ ka ban an bɛ taama ka na wajulikɛyɔrɔ la yan mais fɛn min ye mɔgɔw yɛrɛ ye ka se ka mɔgɔw ladon ka se ka lafiya u bɛ semaine 2 min kɛ yan u ka se ka lafiya a ɲininkali ninnu kɔnɔ a bɛ dɔn karamɔgɔ yɛrɛ ye jɔn ye karamɔgɔ yɛrɛ nakun ye jumɛn ye karamɔgɔ ka baara ye jumɛn ye o sira bɛ bɛɛ lajɛlen bolo a don na i ka ɲininkali kɛ donc vraiment nisɔn ka di an b'a la fo k'Ala barika la karamɔgɔ min sɔnna ka jɛ k'o sira di bɛɛ lajɛlen ma san o san a bɛna ɲininkali cogo cogo ka d'a ye journalistes bɛna ɲininka ten i n'a fɔ karamɔgɔ bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka lon kelen di olu fana ma u ka ɲininka diinɛ ɲininkali la ka sira di bɛɛ ma i ka ɲininka Ala ka diinɛ na
ama uladoniya k'a fɔ mali denmisɛnnin dɔw farala ɲɔgɔn kan u ka tɔn kɔnɔ ka jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ baaraw minnu bɛ ka kɛ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara fɛ diinɛ laseli kɔfɛ ka jamanadenw kala ɲɔgɔn na jamana ka basigi ko a ni waleɲuman dɔn ka kan bonyamasegi min dara ka tɛngu bannen na attestation de reconnaissance waleɲuman dɔ jɔnjɔ don ni ka ciwara jɔnjɔ fɛnɛ fara o kan ko bannen ni waleɲuman dɔn ka kan. An ye jɔnjɔ in di Haidara ma an m'a di ni fɛn ɲini k'an ye an y'a di fasoden ɲuman de don an yɛrɛ ye fasoden ye an m'a di ko politiki ko don an m'a di ko opérateurs d'an ma parce que maliko n'i bɛ kuma i ka kuma fɔ a tiɲɛ na sinon i bɛ min fɔ ani min bɛ tala kale o tɛ kɛ kelen ye mais n y'a ye a ye koba minnu kɛ Mali kɔnɔ o de ye n poussé association poussé parce que ni n ko ne o komi ne kelen o de ye jɛkulu motivé pour que ka se ka nin ta k'a d'a ma. An balimakɛ funɛŋɛni dɔ fɛnɛ bɔra fɔ Kajolo k'a mina sen la fɔ Bamakɔ ko a ka na mawuludu ɲɛnamaya Zamzame y'u fɛ ye ni ka laban ka kuranna ta k'a di bannen mɔ ko a ka dugawu kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan mawuludu san 2018 ta ko 34 na Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara fɛ n'a dakun kun ye k'a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ aw fanga bɛ ban wa Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye o ye bɔli kɛ ladegeli la silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru sera ka maa hakɛ min sɔrɔ k'o sɛbɛ o ye maa 101 ani 424 cɛlaka ye ba 51 ani 846 an balakaw ye ba 49 ani 578. Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ɲininkaliw minnu kɛra a la n'a ye ɲɛfɔli kɛ olu la an ka jɛ ka ɲamada o kumabaw fɛ. Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka sirifila misiriba sanfɛ Bangoni Janginɛbugu la kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye k'a fa dedew sɛbɛnnikɛla jabɔla kumakan lasela silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale ɲɛmɔgɔw kun bɛ kɛnɛ kan bani ye ɲininkaliw ta kelen kelen k'u jaabi min bɔra ɲininkalikɛlaw yɔrɔ san 2016 mawuludu duwawuta Mali jamana ɲɛmaa ye layidu ta Zamzame y'u ye k'a fɔ ndolati kɛnɛ stade du 26 mars kurunin kɔfɛ silamɛw na dugukolo taari 150 bɛ di Zamzame y'u mɔ mawuludu ni silamɛya baaraw ka se ka kɛ ye fɛrɛmu. N filɛ ka kumaw fɛ tuma min na a ma kɛ Ala tulo b'a la a ma kɛ wa a kɛbaliya ti an degun fana parce que Ala de ye faama ye seko de don n'o tɛ yanni o cɛ dugu dɔ bɛ an fɛ Bamako dafɛla la yan ko Fiya dugutigi ani Fiya mairie ani Fiya jeunesse u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na ne yɔrɔ la k'a fɔ Haidara na an ka yɔrɔ lajɛ yɔrɔ yɔrɔ b'i bɔ an t'a feere ma an b'a nin na Ala kama e k'a k'i ka baara kɛ yɔrɔ ye Ala y'a kɛ ko mais ko tu de don fo ka taa tigɛ ne n ka kalandenw bila ka taa ani Ansaru ni kanuɲɔgɔnw u taara tu in tigɛ kabakoba de bɛ Ala bolo u ye tu in tigɛ k'a ban pewu an ye sumanikɛlaw bila ka taa suma a bɛ hectare 140 bɔ Ala y'o di an ma. Mawuludu min bɛ ɲɛnamaya a Seyida Sherif Usman Madani Haidara fɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ban ni dɛmɛ ni nafolo y'a la wa o ɲininkali fɛnɛ jaabira. An kɛrɛfɛ jamana dɔ a ministre bɔra yan kɔsa in na de yanni mawuludu cɛ u ka karamɔgɔ mawuludukɛla minnu bɛ yen mɔgɔ damadɔ de talen d'u fɛ jamana kɔnɔ u b'u segiw k'u ye u ka fitinini min ka dɔgɔ a bɛɛ ye u k'u bɛ miliyari 4 de d'a ma a ka mawuludu organiser a y'a fɔ an ka faamaw de ye mais ne bɛ Ala tanu Dieu merci Ala ni ce kabini Ala k'anw da anw ka foyi ma siri an ka gouvernement na an ka foyi ma siri Mali faama na an ka foyi ma siri Mali waritigi la Ala m'a kɛ fiyewu n balimakɛ ni an ko an bɛ min kɛ
o b'a sɔrɔ a kɛbaaw sigilen filɛ o b'a sɔrɔ u pɛrɛla de fɛn o fɛn bɛ kɛ Ansaru tɔgɔ la wari bɛ bɔ Ansaru de kunna an bolo ti jan maa ye an ka lɛtiri ti s'i ma an ti ŋunuma i nɔfɛ an bɛ waso n'o de ye jamana in kɔnɔ anw b'a dilan yan de k'a kɛ an faso ye mais anw bolo jalen tɛ an faso ye ayi anw bolo jalen tɛ an faso ye mais n ye barikada kɛ mɔgɔw caman ye u seko k'an ye mais comme i ko gouvernement de n'o tɛ mɔgɔ caman ye personnel la u seko k'an ye u sara bɛ Ala bolo kuma kɛn bɛ toden ye n'i ye dɔ ta dɔ wɛrɛ kɔ bɛ bɔ ɲiw yɛrɛw bɛ se ka falakɔnɔ bi tigɛ kuma dɔw o tɛ b'a jamana kuma nɔ nka dugu min sow jɔn bɛ butoli la maaw kan ka kɔngɔrɔngeriw k'u tinɛ ye kɔrɔfɔw minnu fɔra mawulolo su ni dɔw m'u yɛrɛ faamu a kɔnɔ o ɲininkali fɛnɛ kɛra zamzamiyu la kuma fɔyɔrɔ la anw bi podium de kan kuma caman bi tɛmɛ anw t'a mɛn ni mɔgɔ yɛrɛw kulela an bi ɲininkali de kɛ n ko di o de bi podium kan kuma ninnu anw t'a faamu kosɛbɛ mais an bɔlen kɔ an natɔ so u y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ne ko nin ma bɛn ma an ka seko tɔgɔ ka fɔ ne ka kalanyɔrɔ la nin sira kan n ko a ma diya n ye o yɔrɔ bɛɛ n ye tele mɔgɔw wele n ko bɔn ko an ka seko tɔgɔ fɔra a tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ a y'a bɛɛ tigɛ a kelen kana passe tele la a y'a fɔ arajotigiw fana ye u k'a tigɛ a kana passe arajo la mɔgɔ ti dɔgɔya anw fɛ mɔgɔ de bɛ se k'anw dɔgɔya an ti mɔgɔ dɔgɔya a ma bɛn ma a y'a tigɛ Ala tulo b'a la Ala tulo b'a la tuma min na o kɛra n y'a labɛn n yɛrɛ hakili la ni Ala sɔnna n'an seginna ka na kalanyɔrɔ la n kan ka min fɔ a ko la n b'a fɔ entre temps an karamɔgɔ n'o y'an ka sekoba ye a ka mɔgɔ 12 nana ne fɛ ko i fa tɔgɔ fɔra i ka kɛnɛ kan k'o y'an gabakoya e ka sɔn i fa tɔgɔ ka fɔ i ka kɛnɛ kan ko bɔn an nana i ɲininka i m'a faamu de wa mun de don anw bɛ yen k'a dilan de o n k'u ma n ye n seko k'a la ka ban n ye ci wele da télévision so la ka wele da radio so la n k'u k'a tigɛ a kuma kana fɔ n ko nka caman fɔra ne yɛrɛ ma aw fɛ k'an fa neni k'an ba neni k'a kasɛti bɔ n ko mais an balimakɛ dɔ nana kasɛti yira n na k'a f'u sen d'a la n ko non ne ta tolen don Ala ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in senfɛ Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Hayidara ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin a mɔ wa bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ jaabi a nɔgɔnni fɛnɛ fɛ ɲininkali ma bɔ ɲininkali la bani yɛrɛ kɛn bɛ k'o daga kunnafonidilaw ye u ka kɛnɛ sigilen senfɛ an ka maa minnu bɛ jamana kɔnɔ ni olu kɛn bɛ k'u ɲɛsin farafinya yɛrɛ mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an yɛrɛw ka o ka lajɛ k'o don ba la u k'a ma ko n ko olu ka ɲɔgɔnkunbɛba fɛnɛ kɛra ka bɛn ni mawuludu kadara ye sibiri nɔvɛmburu kalo tile 24 ngo kalanaw sirifila misiriba la Bangɔni Janginɛbugu la sigida gale la u ka ta ko 6nan u ye a boloda ka bɛn ni Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bange ni ye Fatumata Yaya Kane a n'a ka jatala Abdulaye Sogodogo tun b'a kɛnɛ ka Sirifila TV Jabaranin tɔgɔ la lajɛ in baaraw bɛ daminɛna ni kuranɛ kalan de ye nko kan na laadalako la i n'a fɔ san o san mawuludu laɲɛnamayali baaraw kɔnɔna na Ansar tɔnden minnu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni u cɛsirilen don walasa ka nko kan don ba la u bɛ ni lajɛ in kɛnɛ sigi olu ka ni cɛsiri ni wulikajɔ in yɛrɛ kun ti dɔwɛrɛ ye cogo min na nko ka se ka ta ka don ba la farafina gun kan ni o na kɛ sababu ye ka danbe ani hɔrɔnya sabati farafina kɔnɔ an b'a fɔ ko ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to ma kadaw Ala sɔnna an nana mawuludu hukumu de kɔnɔna na n'o ye an karamɔgɔba Sheikh Sherif Usman Madana Haidara
ale bɛ kira ka bangeni ɲɛnamayali min kɛ san o san an nana o de hukumu kɔnɔna na bon ala y'a yira anw na ka yɛrɛdɔn ni danbe yira anw na ka sɔrɔ Ngo kalan tɛ o baara kelen kɔnɔna na o karamɔgɔ kelen de y'a kanu ka don kelen di Ngo mɔgɔw ma an bɛ se ka yɛrɛya baara k'a kɔnɔ cogo min ka mɔgɔw kunu k'u wele ka na yɛrɛdɔn ani yɛrɛ kanu ani faso kanu ani danbe lafasali ma cogo min na donc o kɔnɔna na a ye don dɔ de d'a ma Mawuludu kɔnɔ ala sɔnna ɲinan ta ka bɛn bi ma sabu a bɛ an kɔnɔ bi vraiment ko bɛɛ ye arabuya wala tubabuya de an ɲinana an yɛrɛ kɔ o waati mɛnna kosɛbɛ o la pour que ka mɔgɔw segi u yɛrɛ ma Ngo y'o sira telimanba de o de sigi n yɛrɛ kun yɛrɛ yɛrɛ ye Ngo n'a fɔra ko Ngo sisan Ngo ye sɛbɛnli de nin fɔcogo in na Ngo ye sɛbɛnli de min bɛ se ka kan bɛɛ lajɛlen sɛbɛn mais n'i ko Ngo dɔrɔn a bɛ kan bolo ba 4 de kofɔ n'o ye bamanankan julakan maninkakan ani mandenkokan. Ngo kalandenw ka kuma y'a yira ni lajɛ in senfɛ k'a fɔ k'a daminɛ san tɛmɛnen Mawuludu la ka se ɲinan Mawuludu ma ko u ye baara caman ɲɛnamaya o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na gafew bayɛlɛmali Ngo kan na ko baara caman fana bolodalen bɛ u bolo min ni u kan ka minnu la ɲɛnamaya. Ngo ka sigi ni a bɛ fɔ a ma ko gwara faransa la a bɛ fɔ a ma ko conférence nin ye a tako 6nan de Mawuludu kɔnɔna la min ni tako 6 min lakodɔnna an ye baara kumaba caman kɛ kalanda min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko karamɔgɔ Hayidara ka Ngo kalandenw u ka baara kɛlenw ka ca kosɛbɛ n'i y'a lajɛ karamɔgɔ Hayidara ka daminɛ salon Mawuludu 2017 la ka na bila 2018 la an karamɔgɔ Hayidara a ye lamaga fɛn o fɛn kɛ fɔka bɛnw na diinɛ laseliw la ani adamadenya cɛbɔli siraw la o bɛɛ lajɛlen o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'o kɛ sɛbɛnfura ye n'a bɛ fɔ o ma ko dépliant ka se ka a jira mɔgɔw la k'a fɔ ko n'an ye a kɛla a bɛ se ka yɛlɛma an ka fakan na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a dɔn min bɛ sen na o la ko caman fana kɛra sɛbɛn o sɛbɛn ni a bɔra Ansardini kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmana ka bɛn ni sangada in ma ni ala ka diɲɛ ye bon baara ni a gɛlɛyaw tɛ ban an bɛ se k'a fɔ an ma gɛlɛya sɔrɔ a la baara bolodalen caman bɛ yen ni ala sɔnna ni Mawuludu banna baara kura minnu kan ka kɛ ka bɛn san wɛrɛ Mawuludu nata ma olu bɛ sigi sen kan an ye a laɲini karamɔgɔ Hayidara mana lamaga o lamaga kɛ walima Ansardini mana lamaga o lamaga kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna la yanni ka taa se Mawuludu 2019 ma labɛn kɛlen don ka mɔgɔw labɔ o bɛɛ kalama mɔgɔ minnu ye Ngo kanubagaw ye ani minnu ye fasolandiw ye u bɛ se ka u ka kow ɲɛ sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛ in senfɛ gafe dɔw yirala jama la ye minnu ni olu bayɛlɛmalen don Ngo la wa an bɛ donni min na i n'a fɔ bi u ka lasigidenw bɛ sɔrɔ Fédération Ansardine International jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ka sanga ni jamana tɔw ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsin bɛ farafina izini Ngo donni mɔ bala u kama ko journée de l'industrialisation de l'Afrique o n'u donna ka bɛn ni sibiri alamisa nɔvɛmburu kalo tile 29 ye a kɛra kalabankurakaw fɛ yen Parc des Expositions de Bamako sigida 4nan na min ye izini ko ma ɲɛma caman ye olu kun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se an yɛrɛ ka minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga mɔ a denbaya kun bɛ bolo Amadou Diallo n'a ka jatala Seydou Ɲare kun bɛ Sheriff TV Jabarani tɔgɔ la. Laɲini mun bɛ nin sigi in na o de ye ka farafina jamanaw wele ka taa usines jɔli ma ani ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ usines nafa n'a jɔyɔrɔ la farafina ka ɲɛtaa kosɔn. K'a fɔ ko misɛn cɛna muso ye an bɛ fɛbagi la yan bi kun mun ye an se yan o ye Mali bɛ se ka usines sɔrɔ cogoya min ma ka an ka bayɛlɛmali caya parce que bɛɛ b'a kalama n'i ko Mali ko sɛnɛ n'i ko Mali ko baganmara n'i ko Mali ko jɛgɛminɛ mais ni fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ bayɛlɛmani ka dɔgɔ a la ka fɛɛrɛ tigɛ pour que bɛɛ bɛ se ka caya jamana kɔnɔ cogoya min ma o de ye ka usines créer ni dun ko n ka discours la n y'a fɔ n'i y'a mɛn ko création d'industrie ça veut dire création d'emploi et création aussi de revenus et revenus bɛ di baarakɛlaw de ma usine mako bɛ mɔgɔw la pour que u ka se ka baara k'u ye donc a bɛ ko caman de dilan jamana kɔnɔ ni
kuma diyara n da n b'a fɔ ni industrie tɛ yen baara tɛ yen. Ni sigi in kadara kɔnɔ mun ye laɲini ani welekanw ye o kɛra ka ɲɛsin Mali jamana faamaw ma k'a ɲini u fɛ hali san u k'u jɛniyɔrɔ fin usine ko la. Jamana minisiri mun ka ca bɛnlen don usine kow ma. Ale y'a jira ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko Mali gouvernement na fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ yaasa ka usine ko don ba la jamana ka ɲɛta kosɔn. Ni ye misali ta an b'a dɔn k'a fɔ 2017 a fɔra ko Mali ye bɛɛ dan kɔɔrisɛnɛ na Afrique kɔnɔna na au sud du Sahara mais bayɛlɛmani sira fɛ 2%. O b'a jira k'a fɔ ko bayɛlɛmani tɛ ka kɛ. Bon, président de la République y'a jira k'a fɔ a ka mandat filanan in k'a bi i cɛsiri kosɛbɛ ka secteur industriel ka booster. Awa n hakili la o hakilina waliyatɔla de filɛ nin ye. Donc an bɛ o kɛnɛ de kan an bɛ ɲɛtaa kɛnɛ de kan an b'a dɔn k'a fɔ ni Ala y'a nɔgɔya an ye ka industrie caman kɛ an ka jamana kɔnɔ mun ye denmisɛnninw ka taa tunga na o bɛ nɔgɔya parce que n'i y'a mɛn k'i bɛ taa baara ɲini jamana wɛrɛ la o b'a sɔrɔ i yɛrɛ fɛ yan baara de tɛ yen ni Ala sɔnna ma ni usines cayara baara bɛ sɔrɔ denmisɛnninw ye. Ni baara koloba kari kɛnɛ kan an ka jamana faamaw taar'u ɲɛda sugu la mun sigila sen kan ni baara in kadara la tile 5 kɔnɔna la baara ɲɛdɔnbaw ka bɔ Mali n'a kɔkan jamanaw la olu n'u ka baara kelen jira maaw la Bamako parc d'exposition kɔnɔ. Société in tɔgɔ ye Biomed Mali SA. Produit minnu bɛ exposé a produit de don minnu b'an fɛ yan Mali la n'o y'an ka lawale furaw ye. Ni domaine scientifique ni domaine pharmaceutique sera ka u kɛrɛnkɛrɛn ka dɔn furaw don fura nafamaw don minnu utiliser don an fɛ kabini san caman ka se ka don da la ka se ka prévu scientifique bɔ la k'a fɔ furaw don fura kɛrɛnkɛrɛnnenw don minnu a nafa ka bon an ka adamadenya n'an ka kɛnɛya sabatili la. Dunanjigiso min b'an ka faaba kɔnɔ ni o kama ko Hotel Radisson Blu olu ye kɛnɛ dɔ bisimila kɛnɛ in denmisɛnniya kɛnɛ don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna denmisɛnnin minnu ni olu bɛ se ka ko ta u yɛrɛ to na ka na ni baaradaw ye k'o sigi sen kan o kama ko entrepreneuriat jeune o de ta ko 6nan n'u donna an ka minisiri min ɲɛsin bɛ denmisɛnniya ni baarako ni fasoden ɲumanya hakilina carili mɔ ale kun bɛ a denfaya la an ka cakɛda min fɛnɛ ɲɛsin bɛ denmisɛnw ka baarako ma agence pour l'emploi des jeunes APEJ olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen denmisɛnninw ɲɔgɔnda dɔ fɛnɛ bolo dara u ni ɲɔgɔn cɛ baarada a hakilina bɛ maa minnu na ni o ye entrepreneurs ye maa 14 ɲɔgɔn na y'i kanbɔ 8 sugandira olu la 6 sɔrɔla ka lajɛ ka olu ladiya o 6 la Abdulkarim Konate an balimakɛ ale de ye jɔnjɔ fɔlɔ ta san 2018 jɔnjɔ ni o ye APEJ ka jɔnjɔ dale ye minisiri min ɲɛsin bɛ baarako ni denmisɛnniya ni fasoden ɲumanya hakilinaw carinni mɔ ale yɛrɛ kun bɛ yen a kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 29 alamusa ye Ibrahima Kulubali ale kun bɛ Seri Fila TV Jabarani tɔgɔ la. Compétition min kɛra denmisɛnnin entrepreneur ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ne ka école collège Abdulkarim Konate y'o prix ta bi m'o nisɔndiya bon n'a fɔra ko ne y'a sɔrɔ mais ne tɛ ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de don parce que n'i y'a mɛn entreprise maître minnu bɛ école la parents d'élèves minnu bɛ n'u denw kalifa i la olu bɛɛ lajɛlen de ka baara to n'an sera ka nin baara in sɔrɔ bi bon n bɛ bonyamasegin kɛ maa min ye n dɛmɛ fɔlɔ ka se ka entreprise créer bi hali n'a tɛ balolen n'o ye Umar Samba Diallo ye n'o ye n tonton ye n bɛ bonyamasegin k'ale ye ani bangebaga 2 minnu y'a to bi n sera ka diɲɛ dɔn ka segin nin min ma bi donc maître kɔfɛ bangebagaw kɔfɛ ka bonya da Umar Samba ye hali bi k'a fɔ a ye ŋana min ta don min na bi a tɛ yen mais n kun b'a fɛ bi a ka kɛ yen nɔ bi a ka ye bi k'a fɔ an ye baara min daminɛ a sera niveau min na hali bi n'a ma se an bɛ fɛ ka se yɔrɔ min an ma s'o ma hali bi nka quand même an sera yɔrɔ dɔ ma bi min bɛ maa nisɔndiya o ye ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ɲɔgɔnnaw ye. bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ baarako ma nɔgɔn o de la gouvernement kɛlen bɛ ka entrepreneuriat n'o ye ka denmisɛnninw dɛmɛ u yɛrɛ bɛ se k'u ka entreprise créer u yɛrɛ ye cogo min na u bɛ se ka kɛ kɛnyɛrɛ baara développer cogo min na u bɛ se ka yɛlɛ ta sɛnɛko la cogo min na parce que nin ye édition 6nan de ye ɲinan ta taara mun kan o ye an ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana de ye an bɛ se ka sɛnɛ don ba la cogo jumɛn pour que sɛnɛ sɔrɔ
a bɛ se k'an nafa sɛnɛ sɔrɔ a bɛ se ka na dun ka fa ye sɛnɛ sɔrɔ a bɛ se k'a to fana an ka se ka bɔ a labɔ ka taa feere n'an b'a fɔ o ma agro business donc bɛɛ b'a dɔn ka bɔ Mali sɛnɛkɛ jamana ye donc ni jeunes sɔnna ka sigi dugukolo ma fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ janfa dugukolo tɛ janfa gouvernement bɛ ka baaraw kɛ ka dugukolo caman labɛn ka jiw minɛ pour que sɛnɛ mana yiriba jeunes caman an hakili la n'an ye nin baara ninnu kɛ an bɛ sɔn k'a fɔ ko baarako kɔnɔ an bɛ se ka solution caman sɔrɔ a la an y'a ye fana jeunes 6 bɛ yen nɔ minnu taara u kɛ misali u ye prix sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɔra fo Italie ka fɛn bɛɛ bila ka na k'a ka restaurant sigi bi alhamdulilayi rabil alamina dɔw bɛ yen u ye école dayɛlɛ ani minnu bɛ nin kɛ donc nin b'a jira dɔrɔn APEJ bɛ baara min na baara ɲuman don jamanakuntigi ye min fɔ an ye o y'an ka hakilina ni miirinaw fara ɲɔgɔn kan jeunes bɛ fan o fan jeune min hakilina ɲuman b'a la n'a b'a fɛ ka fɛn k'a yɛrɛ ye an k'o dɛmɛ. Maɲɔ dɔw ko kaba o sɛnɛbaw minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka jɛkulu ni u k'a ma ko interprofession de la filière maïs du Mali IPROFIMA Mali u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa nɔwanburu kalo tile 29 ye u ka laadala ɲɔgɔnkunbɛba dɔ min senfɛ kunnafoniw bi di maa 45 ɲɔgɔn na ka bɔ sɛnɛkɛlaw ka kuluba sabaw la olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana faaba la. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye marabolow kɔnɔ ɲɛmaw minnu bɛ jɛkuluw la ye olu ma ɲɛmaw fɛnɛ kun bɛ dakun kun ye fɛn min ye o ye ka cɛsiribaw kɛ hali bi min bɛ se k'a to maɲɔ ni dɔw ko kaba a bɛ se ka don bala ni nka min ye balo ye ka o kɛ ka malidenw labɔ a sɛnɛnen an ka jamana kɔnɔ fɔ ka laban ka doni ka taa ni a ye dafɛ jamanaw na a denbaya kun bɛ Mali maa min bolo o ye Bakari Togola ye ni ale ye sɛnɛkɛlaw tɔgɔla so Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali APCAMO ɲɛmaa ye Sadio Sidibe Ndaramani Malen kun bɛ Seri Fila TV Jabarani tɔgɔla. Walasa kaba siw bɛ se ka bila bala togo min na an ka jamana kɔnɔ a baarakɛlaw a n'a ɲɛmaaw u y'u ka ɲɔgɔnnajɛrɛba tago sabanan kɛ kunu alamisa hôtel olympique kɔnɔna na commune 5 la Bamako kɔnɔ yan nɔ ɲɔgɔnnajɛrɛ in laɲiniba kun ye fɛn min ye o ye baara minnu kɛra san kɔnɔ ka se ka u dadon o baarakɛtaw la ani sankura baaraw k'u dadon olu fana la sɔrɔ ni yiriwa minnu sɔrɔla ɲinan san kɔnɔ ka se k'u dadon olu la ani musaka minnu kan ka bɔ walasa san wɛrɛ baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o de kun ye lajɛrɛ in laɲiniw ye. Bi an bɛ an ka 3e AG de la Assemblée générale bon vraiment ne nisɔndiyara an ka tɔndenw kɔrɔ bi parce que UEMOA sababu la ani gouvernement sababu la u ye an ka tɔn sigi sen kan n'o ye filière maïs ye mais bi anw ye tɔn daminɛ 2016 la waati min na kabaforo mun tun bɛ o tun ye 70,000 hectares ye 700,000 hectares mais bi kabaforo taara fɔ 1,200,000 hectares ça veut dire que baara bɛ ka évoluer bon sɔrɔ fana na an tun bɛ 2 millions d'hectares la mais bi sɔrɔ taara presque 2 millions tonnes mais bi sɔrɔ taara fɔ 3 millions de tonnes et quelques bon vraiment o ye tɔndenw ka cɛsiri ye assemblée kun ye min ye san kɔnɔ an ye baara mun kɛ an ye cɛsiri ni wulikajɔ mun kɛ tɔndenw ye sɔrɔ mun kɛ o sɔrɔ ɲɛ yira ɲɔgɔn na et puis maintenant kɔfɛ fana san kura min bɛ daminɛ o labɛnw bɛ sɔrɔ o programmation bɛ kɛ cogo min na voilà ko olu da yira tɔndenw na la pour que o ka se ka kɔmasegin kɛ dugu ma parce que an b'a dɔn bi kaba jɔyɔrɔ min bɛ kaba la ni kuma jɛra an b'a fɔ kaba ale ye produit filanan de ye Mali la bi o de la an y'a yira subvention interprofessionnel a fanga ka dɔgɔ dɔɔni an ye ci don an ka président na n'o ye Bakari Togola ye a ka ci lase ministre ma subvention a ka tila k'a di filière de ma la pour que cikɛlaw b'a sɔrɔ parce que subvention commerçants de b'a sɔrɔ bi mais cikɛlaw tɛ nafa sɔrɔ la kosɛbɛ ɲinan kaba jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ parce que kaba dɔrɔn an taara fɔ 3,500,000 tonnes ɲinan an ka laɲini ye min ye san wɛrɛ an ka tɛmɛ 4 millions de tonnes na san wɛrɛ parce que production an ka calcul tun ye 2 tonnes et demi par hectare mais bi an bɛ labɛn mun sabati labɛn ni sababu la caman taara bi fɔ 6 tonnes par hectare kaba sɛnɛ la an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi parce que kaba ka emploi yɛrɛ créer bi an bɛ se ni kuma jara an bɛ se ka fɔ ni kaba tɛ bi tɛ se ka emploi créer parce que hectare kelen na ni ma fɛn sɔrɔ o ye 1 million jate ye yarɔ kɔni hectare kelen pe la cikɛla caman bɛ bi hectare 10 bɛ mɔgɔw bolo bon o de ka ca fɔ ka tɛmɛ. Fɛn min sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaba ni o ye Bakari Togola ye ale ka fɔ la
kaba jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ balo la an ka jamana kɔnɔ ko n'i y'a ta ka jateminɛ a nafa fɔlɔ dɔ ye fɛn min ye ka kɔngɔ kɛlɛ ka b'an ka jamana kɔnɔ a tilala k'a ka nisɔndiya jira ni ka tila k'a ŋaniya k'a ka dɛmɛ kurakuraya filière maïs maaw ma. famille saba de farala ɲɔgɔn kan min ye sɛnɛkɛlaw ani bayɛlɛmalikɛlaw ani feerekɛlaw interprofession caman de bɛ APCAM kɔnɔ kɔɔri ta bɛ yen kaba ta bɛ yen malo ta bɛ yen mangoro ta bɛ yen kɔnpetɛri ta bɛ yen jaba ta bɛ yen a cɛw fana bɛ sigida ka na parce que APCAM yɛrɛ ka baara ye ka sɛnɛkɛlaw organiser ka baganmaralaw organiser fo ka se interprofession ma interprofession fana san o san an bɛnna kan ka fɔ tɔnsigibaa 2 de bɛ kɛ samiya daminɛ ani san laban o tɔnsigibaa kɔnɔ gɛlɛya mun sɔrɔla pour que k'a lajɛ samiya kɔnɔ nɔgɔkow kɛra cogo di sikow kɛra cogo di sanji yɛrɛ nacogo kɛra cogo di samiya banna sɔrɔ bɛ cogo jumɛn na parce que n'i ye sɔrɔ kɛ f'i ka feere jateminɛ donc an nana ka san tɛmɛlen bilanw kɛ k'a lajɛ fana sɔngɔ jumɛn bɛ se ka sigi bɛn kɛra kan k'a fɔ kaba dɔrɔmɛ 27 si kɛra bolo donc sannikɛlaw jɛnna n'o ye bayɛlɛmalikɛlaw jɛnna n'o ye an ka dɛmɛ ye k'u bilasira APCAM ka dɛmɛ ye k'u bilasira parce que ba n'u fa de ye APCAM de u yɛrɛw bɛ APCAM kɔnɔ ni fɛn o fɛn kan ka kɛ nɔgɔko la binfagalanko la juruko la ani bankuw cɛ ani jamana cɛ APCAM ka baara ye k'u dɛmɛ o la k'a fɔ n denw a ye taa baara kɛ n'a ye gɛlɛya min sɔrɔ a ye n'a fɔ ɲɛna ne fana b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna. fɛn min ye interprofession filière maïs o ɲɛmaaba ni o ye Bakari Dunbiya ye a tilala ka wele kurakuraya k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka dɛmɛ caya cogo min na k'a ɲɛsin nin cakɛda in ma walasa dɔ bɛ se ka bɔ u ka gɛlɛyaw la cogo min na sabula n'i y'a ta ka jate minɛ kaba jɔyɔrɔ ka bon balo la kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaa fana ka fɔ la ni o ye Bakari Dunbiya ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ jamanadenw bɔra ka bɛn ni alamisa nɔvanburu kalo tile 29 ye k'u ka nisɔngoya jira jamana ɲɛmaaw la nisɔngoya taamaba dɔ senfɛ min ŋɛnɛ ka u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ taji dɔ fara an b'a sɔngɔ kan a ka jigi a nɔ na jɛkulu min ni a ye wele da ka ɲɛsin Burkina ka denw ma k'a ma ko coalition nationale contre la vie chère a ka baara ɲɛsin bɛ gwɛlɛya kɛlɛli ma Burkina jamana kɔnɔ maa fanba kun gɛn kun bɛ ka dileki bilenma de do ka taama in bolo da taama kɔnɔ u bɛ ka jira k'a fɔ an tɛ jɛ ni taji sɔngɔ yɛlɛli ye an tɛ jɛ ni fasodenw fandanyali ye wa min ye buru dunda ye o ka se ka sɔrɔ an fɛ o kɔrɔ ye balo ka sɔrɔ an fɛ adamadenw fana ka hakɛw jɔlen ka to u ye hakɛ jɔli ko tɛ dɔwɛrɛ ye kɔsada in na sariya sen dɔ bɛ ka ta minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ min bɛ bila ka taa wasabulo kɔnɔ ka gwɛlɛya dɔw don bɛnkanbanga ka taabolo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu ye baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluw ye ni olu bɛ laɲini kɛ baarakɛlaw ye ani bɛnkanbanga yɛrɛ kɛ mɛ ka dagali min kɛ jamana den ye i ka wuli k'i ka nisɔngoya jira nisɔngoya taama senfɛ wali kelen baarabila senfɛ ko sariya sen ma na to ka don bala bɛɛ jamana ɲɛmaaw fɛ k'a na gɛrɛndɛ don olu bɛɛ lajɛlen kɛli la mamina ni u sera minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ jagoko ma u ye gafe dɔ ta k'o di minisiri Aruna Kabore ma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a kɛlen ka gafe minɛ a y'a yira k'a fɔ gafe in na se a seyɔrɔ la nka bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ ye kɛlɛ kelen de ye jamana ɲɛmaaw ni jamana denw bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara de kɛ min bɛ se ka to Burkina ka denw b'u yɛrɛ ye minan ɲuman kɔnɔ minan wɛrɛlen kɔnɔ a ko fɛn min bɛ se ka fɔ taji a sɔngɔ yɛlɛli la a ko sɔrɔla diɲɛseleke naani yɛrɛ de bina k'u ka taji gwɛlɛyalen don taji sugu la o tɛmɛnen kɔfɛ cakɛda min bɛ Burkinakaw fɛ yen ni o ɲɛsin bɛ taji ko ma Société nationale des hydrocarbures wariko ntanya fana bɛ o cakɛda in na wa a bɛ wajibiya Burkina ka den bɛɛ ma bɛɛ ka Burkina surasiya dɛmɛ bamanjiya kɛlɛli la u ko fɛn min ma ko effort de guerre a y'a ko bɛɛ lajɛlen de n'an bɛ ni dɔ farali ye taji sɔngɔ kan b'aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina bɛ bamanjiya wale kɛlɛli la kabini san 2015 kana se bi ma maa 200 ani maa 20 ani maa 9 bamanjiw dɔw y'o bɔnɛ o nin na a y'a jate bɔlen ka fɔ la min kɛra ka bɛn ni septembre kalo laban daw ye. Algérie jamana ɲɛma Aziz Bouteflika a kun ka ti mɛn ka caya a ye kumako kelen min kɛ o mɛnna bɛɛ lajɛlen fɛ Abdel Aziz Bouteflika hali n'a yɛrɛ min da lama a ka kɔrɔfɔ mɛnna a ka maa dɔ yɔrɔ maa min ye secrétaire général ye jamana ɲɛmayaso kɔnɔ Aiba El Akobi a y'a yira araba k'a fɔ jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika ka cikan don
maa minnu bɛ ka wuli ka jɔw kɛ ka Algérie jamana bɛlɛn jamana juguw la jamanadenw na ni ka a sigi a sen zabara kɔnɔ k'a ka dɔn k'a fɔ ko jandolen don u la ko in tɛna se ka sira sɔrɔ fiyewu nin ye Abdelaziz Bouteflika ka kɔrɔfɔw ye maa kɔni ma taa i tɔgɔ mɔ nka bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ maa bɛ maa la bi Algérie jamana kɔnɔ olu dɔw kɔni galenga de don ko fɔ Abdelaziz Bouteflika ka i kanbɔ ka mandat wɛrɛ ɲini a baara ta dɛsɛ bɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bana kɛmɛ ka bi bana min kɛmɛ k'a ka kuma n'a ka taama n'a ka muɲukumanya ka bɛɛ lajɛlen gwɛlɛya a kɔni y'a yira bataki kɔnɔ k'a fɔ jolikɛnɛ minzanw minnu bɛ Algérie jamana la jamanadenw na ni olu bɛ ka nin da ka bin ninnu kɛ ka Algérie jamana bɛlɛn ka se k'a lajɛ ka sigi a sen zabara kɔnɔ a y'a k'u ka dɔn k'a fɔ u tɛna ɲɛ sɔrɔ a la bebe in kɔni na Algérie jamana gwɛlɛyaba bɛɛ kɔnɔ politiki bina k'u kan barisabu ka d'a kan jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ ni o ye Front de Libération Nationale FLN ye a ma ɲɛmaw yɛrɛ dama tɛ ka se ka ɲɔgɔn ganfɔ dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ Abdelaziz Bouteflika ka to jamana ɲɛmaya la jamanakuntigi sigalata min bɛna kɛ san 2019 k'a k'i kanbɔ o tɛ dɔw fɛ ko ye o kɛra sababu ye ka na ni yɛlɛma caman donni ye kow taabolo la Algérie jamana kɔnɔ surasiya ɲɛmaya so jalatigibaw falen na o ma kɛ kunfɛ ko ye o kɛlen fana min ye wasabulo kɔnɔna ye wasadenw yɛrɛ dama fɛnɛ ma se ka bɛn kan kelen kan bawo wasadenw nana bila wasabulo ɲɛma la a baara ta a bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika ka maaw ye ni o ye FLN tɔndenw ye o maa caman y'a yira k'a fɔ kɛlɛ min bɛ sen na jamana ɲɛma yɛrɛ nɔfɛmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan de don a ka mandat wɛrɛ ko kuma de don bebe in kɔni na min ye FLN yɛrɛ maa ɲɛma bilama ye ale wuli bɛ ka bɔ FLN ɲɛmaya la bawo tɔw y'a kɔbila nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ sababu ye k'a jira k'a fɔ bɛnbaliya bɛɛ Abdelaziz Bouteflika ka fanga ɲini dɔ FLN kɔnɔ bi kabini san 2013 ni bana y'a bi a y'a tension bana a bilama kɔni sɛbɛ kɔrɔ sɛbɛn bɛ a y'a min ye muɲukumaɲakaw ye olu gwɛlɛya bɛ a bolo o n'a ta bɛɛ maa bɛ maa la olu dɔw y'a jira k'a fɔ a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini ko kura Togo jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ dani naani minnu ye san kelen ɲɔgɔn na kɛ ka jamana kalaya ni farafinna tile bɛ yanfa jamana 15 communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO maa ɲɛmaw ye surunani don daminɛ ka se ka basigi ni dɔ nati politiki bina k'u ka wulima k'u jɔ ko kura ko jamana ɲɛmaw bɛ k'u murukuru ndakoya CEDEAO ka fɔlenw kɔrɔ CEDEAO y'a yira k'a fɔ fɛn minnu ni fɛn minnu ka kɛ baara ka taa siraw minnu fɛ ko fɔri ɲasingbe n'a ka fanga bɛ k'i murukuru ndakoya o ko kɔrɔ k'u b'a lajɛ diyagoya ko fɔ wasadensigi kalata k'o ka kɛ desamuru kalo tile 20 nata fanga sinamatɔ dani naani ninnu minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan u y'a yira k'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen ka jɔ wa maa ka ni sen don wasadensigi kalata in na ni jamana ɲɛmaw b'a fɛ ka ko in diyagoya kɛ u k'a dɔn k'a fɔ u n'a fasodenw jɔlen sɔrɔ u ɲɛ olu tɛ se ka foyi fɔ jamana ɲɛmaw ye bilen a bɛ u ni farafinna tile bɛ yanba jamana 15 ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO de cɛ bawo o de ye u sigi ka kuma u fɛ ni u sɔnna o ta mɔ n'a fɔra ko baara ka kɛ cogo min jamana ɲɛmaw bɛ ka ban o mɔ bi olu bɛ segin CEDEAO de mɔ u ka fɔri ɲasingbe ni a ka fanga hakili yira ɲɔgɔn na a y'a kafu ye Adjamago Johnson na ni ale ye fanga sinamatɔ tani naaniw ka jɛkulu ɲɛma ye nin kɛra ka kɔrɔfɔ ye a y'a yira k'a fɔ bibi in kɔni na olu mago yɛrɛ de tɛ fɔri ɲasingbe la bilen fɔri ɲasingbe k'a dɔn k'a fɔ ɲasingbelakaw kelen da tɛ Togo jamana ye kabini kuma jumɛn fa fatura fanga na den nana a y'a manda 2 kɛra a t'a fɛ k'a bila ko dɔ kɛ bɛ tensa a sen bɛ maa wɛrɛ ka gɛrɛ min tɛ ɲasingbelakaw ye bibi in na u ka laɲini dɔ fana ye min ye o ye kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni yɛlɛma ka don la barisabu ka d'a kan o min bɛ yen bi n'o ko bi kalata labɛn bɛɛ a bɛ kɛ baara y'u bolo barisabu ka d'a kan fan bɛ maa minnu na jamana ɲɛmaa kamaw don. Afrique du jamana ɲɛmaa Jacob Zuma ale bɛ bɔgɔ jeninen kan ka sabu kɛ yana yɛrɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kuma min ni jamana ɲɛmaa danga don san 1999 ko dɔw kɛra fɛ ko minnu tɛ ko yɛlɛw ye olu de n'a mɛ ku a la bi kabini a bɛ fanga na ni a ka fanga yɛrɛ banna kun minnu kɛra sababu ye ka teliya a ka bɔ fanga na nin fɛnɛ y'o dɔ ye yuruku ko caman de b'a da fɛ nka nin da in san 1999
mamina abe jamana nyama danganya la ni ministry fene kundo marabulu ministry ajarala ka fo nafulo do temena ani chakeda do ni nyonje mana mami ni jamana nyema ya kanuku bi marama fesa faranzika uka chakeda do ko talesi o marama fesa ndo surofe do de dira surofe yin abugumbe do ni euro wari ba keme fulani bi woro ayo de mine tabali jukoro nafulo ngumita se miliyari nani mo euro warla o kuma na odena na ku Jacob Zuma aka fanga kono a welela bogo jenine ka bene juma me ngafo a welela bogo jenine ka bene alamsa November ka lotle mo gani wono ndoye nga kiri nyama oni la pasaba u bena ka fo abibu ajwa koro ka bla me ka lotle mo gana samba fla anita ni ngono ndo o nana ula nyiningali bisade na gwa ala do ya yira ka fo la pasaba u bena nyininde ko fo mbela jele ka binga bo aka katana yere yesu o ni songero mo ya bane ni somake o mo yekiri damene Argentine na fabala Buenos Aires yensele kenani setigi ba muga kama ko G20 oluka nyongumbe o kera nga nyongumbe ingene ka kungira la ka fo dangoroba flabi songa nyonye minu ngilama teka nyonye ni nyumanye mafolo oye irisila dangele Vladimir Putin maflana oye Amerika ka Donald Trump ni Putin maseka nyonye ble barisa bokada ka Donald Trump ka kote shuda aya yira ka fo ni Putin ntinase ka nyonye blengui barisa boka daka Ukraine Donald Trump aya alemi mbe ko deme irisila ka Putin nye oluka kuru do mine bawo kuru ingume kata irisila yamba de ye kerengera nenya na kono mimi wele ko Crimea o kwaji kan Crimea dun beba don ka fo bilama blambe Putin nga buloka ka sabuge Putin yo mine ko fara irisila ka akembe gwele ya baye Ukraine nga fa do kundu onga na manya ka fo nembela jele kunye irisila de donde menona o ni farafaralu na ke ka jamana ubobobo irisila la o irisila ko ngeme ka Crimea fa ngone mvara kunkukura o de bende Ukraine mo o kuru minu ni olu yera Crimea yamba fa kwajika Putin maseka olu takundo o yoroina o utangu mesekesekali de lasa ni chiba be ula nazara jamana tow Putin nye kuru nunu mine ku bla ere ka bolokai Donald Trump ko kumi yato aleni Putin tinasika kuma Argentine nyongumbe bayingene ka ko Ukraine kuru be Putin nga boloka halibi ko etise ko donka foka bi kuma Putin mbe o kuma na Putin na fe kuma ayakwat na kebli amawla dunia ka fo bibi ngwani na minye Vladimir Putin nye irisila jamana nyama ya kuru nunu ngoni mbaka buloka Donald Trump mbe ka Ukraine jamana deme ani nazara la jamana tow ya olu kwani mbe udama famve akaya ministry mini obe irisila ya ni babu sendigi fene do ko Dmitry Peskov ale ya yira ka fo Donald Trump ka ani Putin ni nyonje kuma boamo ya kwa ko ni nzigi ngunde ni aye akoni mana tige Dauda ko ninga numa kuma ya unapuma yorore odefene bidanzigi bamananga kuna foni na mimvara la nyonga kalase au ma kuna foni diso nyama yaso fe ka benini manye ka befo ka be wale nyuma no maliko na ani maliko ka au minumbe ni asigi ngume ka nyama daka nyeshin jabara numa wala sa famia bisoro fe Sheriff la TV bamananga kuna foni na la selwera minyonzoro yano chaka mbeje wati wure na la sunamo